la kisi baara ninnu yɛrɛ nɔgɔyara cogo min na o tɛ dɔwɛrɛ ye fintigilakaw ka pankuru min bɛ yen n'a bɛ wele ko 1171 o ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ sanfɛ ka fɛsɛfɛsɛliw kɛ kunnafoniya minnu sɔrɔla olu ka jija ni sababu la o de dara dugumamaw tulo kan o waleya ninnu de kɛra sababu ye nin maa saba in o yɔrɔ ɲinina ka dɔn ni ka se ka u ni lakisi baara ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ min ye cɛmancɛ fanga maa ɲɛma kolonɛli Asimi Goyita k'a bɛ foli ta ka di an ka finitigilakaw ma u ka baara ɲɛdɔn an'u ka jija ni cɛsiri la ka da o waleya ninnu kan a ko a bɛ min ɲini u fɛ o de ye u ka se ka dɔ fara u ka baaraw kan min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali kɔnɔ bi maa de bɛ yen ni o minɛlen don maamurutelenw fɛ olu bɛɛ lajɛlen ni ka se ka lakisi u ka se ka taa u ka denbayaw la hɛrɛ ani lafiya la. N'aw mana arajo ɲɛtaga ye o n'aw mana ɲamana a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ɲamana a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana ɲamana a tɛ ɲɛnabɔ. An ka jamana lakana kibaruyaw la an lamɛnbaaw min ye Bamakɔ polisi so bonda 9 n'an b'a wele ko 9e arrondissement ni o ɲɛmaya kalifalen don Satigi Kamisogo la a yirala k'a fɔ ko jɔnjɔn dɔ taara k'a di a ma ka fo ka waliɲuman dɔ a ka jija ni cɛsiri la min kɛlen bɛ sababu ye Sebenikɔrɔ sigibaw o bɛ se k'a fɔ tabarikala baara ninnu na n'i ye waleyaw ta k'u lajɛ ka daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ ka se octobre kalo tile 26 ma san 2021 Bamakɔ lakanabonda 9 jateminɛw y'a yira k'a fɔ u ye maa 153 siga kɛra minnu na waleya jugu la u ye olu de ta ka taa n'u ye Bamakɔ kiribulon 4 na n'i ye o waleya ninnu ta ka lajɛ waleya jugu dɔw maa 153 in siga kɛra olu la ka da minnu kan o dɔ bɛ tali kɛ sonyɛli la ale ni maramafɛn ka ta ka ɲɛsin maa ma ka bin a kan fo ka taa se ka don maa ka so ka taa baga ma ka bɔnɛ a nin na ale ni jogojuguya wale caman fo ka taa se natabaya o waleya jugu ninnu ka se maramafɛnw olu lasagolen du kɔnɔ n'i ye o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ olu de kɛra sababu ye maa 153 siga kɛr'u la wa u wulila ka taa bɔgɔ jeninen sanfɛ nin jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ maa minnu ka jija ni cɛsiri kɛra sababu ye ka se ka nin hakilina ɲuman ninnu lawaleya olu ka ɲɛma ka se ka jɔnjɔn ta k'a di a ma ka a lawale ɲuman dɔn a ka se ka dɔn a bɛ baara min na faso y'a dɔn a ye jamana kɔnɔdenw fana y'a dɔn a ye o de kɛra sababu ye jɛkulu min bɛ Sebenikɔrɔ n'an b'a wele ko collectif des marchés o ye jɛkulu ye Sebenikɔrɔ sugu maa olu minnu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye tarata min bɛnna octobre kalo tile 26 ma san 2021 u ye sɛbɛnfura dɔ bɔ ka taga di Satigi Kamisogo ma Bamakɔ lakanabonda 9 ni ale o ɲɛma ye a waleyaw kɔni kɛra lakanabonda in yɛrɛ kɔnɔna na min kɛnɛ kan maa caman kɔni tun bɛ yen i n'a fɔ lakana tigilamaw ka se kafo maaw ale ni sigidalama minnu bɛ yen ani denmisɛnninw ka lajɛrɛ tɔn o maa caman tun bɛ kɛnɛ kan walasa ka se ka nin hakilina ninnu seereya Sebenikɔrɔ dugutigi ni o ye Isa Dumiya ye a ye foli ni tanuni ta k'a di naba bɛɛ lajɛlen ma a tilala ka yirula k'a fɔ nin ye waleɲuman dɔn baara ye min bɔra olu yɔrɔ ka ɲɛsin commissaire Satigi Kamisogo ma a n'a ka cɛdenw minnu ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ lakana ko la ka sababu kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'i ye jamana lakana koyaw ta k'a lajɛ maa caman kɔni siralen don Bakari Keita ni o ye collectif des marchés Sebenikɔrɔ olu ka ɲɛma ye ale ye kuma ta a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi Sebenikɔrɔ jagokɛlaw u bɛ se k'a fɔ alhamdulillah Ala ni Satigi Kamisogo barika la a ka jija ni cɛsiri a n'a ka cɛdenw ka wulikajɔ a kɛlen bɛ sababu ye olu bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi min ye maa kagana gɛlɛnw ani maa jugu ye minnu bɛ sira da maaw ɲɛ san ani waati k'u bɔnɛ u nin na u bolofɛnw nɔfɛ caman bɔra o la Sebenikɔrɔ marabolo la commissaire divisionnaire Satigi Kamisogo ale ye kuma ta a nisɔndiyalenba a ko a bɛ foli ni tanuni ta k'a di a baarakɛɲɔgɔnw ani maa minnu ye nin hakilina ɲuman in waleya ka d'a kan olu bɛ jamana kɔnɔdenw ka bila de la hakilina ni laɲini min bɛ olu la o tɛ dɔwɛrɛ ye u ka se ka dɔ fara u ka jija ni cɛsiri kan min bɛ se ka kɛ sababu ye Bamakɔ fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ adamadenw ani u bolokɔnɔfɛnw ka se k'a lakisi n'an ye nin waleya in ta k'a jate minɛ a bɛ kɛ sababu ye an bɛ Bamakɔ lakana tigilamaw fo nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi san laban selen don an bɛ se ka min fɔ ka fara nin waleya ninnu kan o tɛ dɔwɛrɛ ye n'i y'an ka jamana faaba ta k'a lajɛ bi a kɛlen bɛ siranfɛn ye
ka sabu kɛ tile fɛ u be bin maaw kan, su kuma tɛ dugugɛda kuma tɛ. Waati sera te sa jamana tigilamaw u ka dɔ fara lakana tigilamaw ka jijalen cɛsiri kan. Ni dɔ de kan ka fara u ka jama kan walima ni dɔ de kan ka fara u ka baaraw kan, u kan ka taa cogoya ni hakilina minnu na min bɛ se ka kɛ sababu ye adamadenw n'u bolokɔnɔfɛnw ka se ka lakisi. Min ye Bamakɔ sigida bɛɛ lajɛlen ye, bɔlɔnbɔlɔnw na ani kari kɔnɔnaw la, hakili jagabaw ka kɛ sanga ani waati. Lakana tigilamaw ni olu bɛ se ka to ka yaala ye waati ma bɔ waati la, ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jamana kɔnɔdenw kan, k'a ɲini k'a dɔn jamana kɔnɔdenw minnu sigilen bɛ sigida ninnu na u ka baaraw bɛ ka kɛ cogo di. Ka sababu kɛ n'i ye maa dɔw ta ka lajɛ sigida ninnu na, i b'a ye k'a fɔ u tɛ foyi la. Maa don maa minnu bɛ tile bɛɛ kɛ sunɔgɔ la, ni su de kora olu bɛ bɔ, maa t'a dɔn yɛrɛ u bɛ baara sugu min na. N'i ye o waleya ninnu ta ka lajɛ, maa caman bɛ yen minnu bɛ yen u ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye. Jamana kɔnɔden minnu bɛ bɔ ka taa tile kɛ ka baara kɛ ka nafolo ɲini u wasiji la, o nafolo ninnu fara ɲɔgɔn kan k'u bololafɛnw san ni o ye. Nin maa ŋaniya jugu ninnu, fadensago ninnu, olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye, u bɛ taa bin o maa masina ninnu de kan k'u bololafɛnw minɛ u la. O de kɛra sababu ye ten sa an bɛ wele bila jamanatigiw ma. San laban sera, bɛnkanni wale a bɛ ka caya an ka jamana faaba kɔnɔ kojugu. A bɛ kɛ su i n'a fɔ a bɛ tile, waati yɛrɛ t'a la tuguni, siranya t'a la tuguni. A sera ten sa jamana marabaaw ka sariya gɛlɛn de ta, sariya min ye sariya gɛlɛn ye. Ni maa sɔrɔla ka minɛ nin waleya in na, ɲangini ka boli ale kan, a tɛna segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan. Ni o sariya ma ta jamana kɔnɔ, Choguel Kokala Mayiga, Colonel Asimi Goita, jamana bɛ ka taa cogo min na bi, an bɛɛ lajɛlen wulilen don k'an jɔ k'a fɔ min ye cɛmancɛ fanga ye a ka kɛ ka ɲɛ. Ka da o fana kan, an bɛ ka laɲini k'a fɔ min ye Mamudu Tuluw ka waleya jugu ye min bɛ ka kɛ jamana yɛrɛ cɛmancɛ marabolo fo ka taa kɔgɔdugu yan fan fɛ, ko dɔ ka se ka bɔ o la, lakana ka sabati, adamadenw n'u bolokɔnɔfɛnw ka se ka lakisi. Nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi, jamana faaba kɔnɔ bi, jamana faaba yɛrɛ bɛ ɲini ka juguya ni kidali ye, a bɛ ɲini ka juguya ni ɲɔnɔ ye, a bɛ ɲini ka juguya ni bankasi ni koro ye. Ka sabu kɛ sanga ani waati tilegan yɛrɛ fɛ u bɛ taa bin maaw kan k'u bolofɛnw minɛ u la. Fitirida kuma tɛ, dugugɛda kuma tɛ. Maa min bɛ yen ale ja bɛ se ka gɛlɛya ka don maaw ka so, ka taa bin maaw kan walima ka taa maaw ka dakari k'u bolofɛnw ta ka taa n'a ye. I bɛ taa ɲɛfɔ lakana tigilamaw ye, olu bɛ u seko kɛ, foyi tɛ bɔ a la, o bɛ kɛ o balen ye ten. A sera ten sa o waleya ninnu ka dabila. E min fana bɛ yen ni e ye dutigi ye walima e bɛ du kɔnɔ, e yɛrɛ b'a dɔn maa dɔ bɛ yen a tɛ foyi foyi la, nka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na adamaden mako bɛ jɔ fɛn min na o bɛɛ dɔ b'a bolo, nka a tɛ baara la, a bɛ tile bɛ ba sunɔgɔ la, su mana ko a bɛ wuli, u bɛ su bɛɛ kɛ gɛrɛnna do la. I ye o jɛkulu ninnu ye, a ka kan e fana ka se ka lakana tigilamaw ladɔnniya. Lakana tigilamaw fana kan ka dɔ fara u ka jija ni cɛsiri kan. N'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ, su mana ko bɔlɔnbɔlɔn na, i bɛ cɛmisɛnninw de sigilen ye nɛgɛ kaɲa 10 fo ka taa nɛgɛ kaɲa 4 a 5 la, u sigilen bɛ u tɛ foyi la. Dugu mana gɛ walima fajiri mana tɛmɛ bɔ don k'u da ka tile bɛɛ kɛ sunɔgɔ la. A sera ten sa an ka hakilina ni laɲini dɔw ta ka ɲɛsin nin maa ninnu ma, nin waleya jugu ninnu, denlinkɛya ninnu ka se ka dabila ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. N'an bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don k'a fɔ ko an ka jamana cɛmancɛ marabolo ka se kɔrɔyanfan na ko lakanabaliya bɛ yen. Ayiwa, lakanabaliya nalen don an ka jamana faaba kɔnɔ sisan dɛ. A tun bɛ yen i n'a fɔ kɔrɔlen, nka sisan dɔ bɛ ka fara kan. Sango ni san laban sera, maaw dabiw ye sunɔgɔtuw ye, min ye motow ye, min ye maaw magoɲɛfɛnw ye. Bingani bɛ kɛ hali tile fɛ, a bɛ kɛ waati bɛɛ lajɛlen na. Maa minnu bɛ yen ni aw ka baara don ka taa maaw k'u bolofɛnw bɔsi u la k'a daragu la walima ka maaw yɛrɛ bɔnɛ u ni na u bolofɛnw nɔfɛ, e kɔni ye i seko kɛ a tigilamaa la yan, nka e kɔ bɛ gɛlɛya dɛ. E min ka baara ye ka taa bin adamadenw kan k'u bolokɔnɔfɛnw bɔsi u la, e min ka baara ye ka taa sira da maaw ɲɛ ka marifa ci u la k'u bɔnɛ u ni na u bolofɛn nɔfɛ, e ka siniɲɛsigi a bɛ Ala bolo. An bɛɛ lajɛlen ta bɛ Ala bolo, nka an dalen don a la k'a fɔ maa minnu ka baara bɛnnen bɛ maa jigitigɛ ma, Ala na fɛn da e kun min ka jugu jigitigɛ ye. Ka sabu kɛ n'i ye maa dɔ jigi tigɛ dugukolo sanfɛ a bila i kun na, e fɛ e y'ale jigi tigɛ yan, nka Ala na bɔda ɲuman bɔ o tigi ye sini. Nka e min ye nin waleya jugu in kɛ, e kɔni ɲɛnɛmaya so in na e jigi tigɛla, wa ni e fana sara e jigi bɛ tigɛ. Ka sabu kɛ jurujugu n'i y'a don i sigi i k'a kɔnɔ a bɛ sara i ye. An b'an ka lakana tigilamɔgɔw fo u ka jija ni cɛsiri la, u ka dɔ fara baaraw kan min bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka jamana kɔnɔdenw la kisi. Taga yo n'aw mana ɲamana a tɛ ɲɛnabɔ, ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ɲamana a tɛ ɲɛnabɔ, ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana ɲamana a tɛ ɲɛnabɔ. An balimaw, yɛrɛwolo debout sur les remparts nin ye jɛkulu ye, jɛkulu min kɔnɔna na maliden caman bi yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ. Hakililajigila
juma tɛmɛlen min bɛnna octobre kalo tile 29 ma san 2021 malidenw bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu hakilina ni laɲiniw farala ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ma diɲɛmaka ye. N balimamuso Aminata Fofana n'a bɛ CNT la a yirala k'a fɔ kunungo bɔlɔlɔ sanfɛ a ye sɛbɛnfura bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ ale kɔni ye i sen bɔ yɛrɛwolo ka baara la. N'i ye o waleya ninnu ta k'a lajɛ a bɛ n'a fɔ wulikɛjɔ min kɛla juma tɛmɛlen waleya dɔw tara ka ɲɛsin ale ma min m'a ja. O waleya ninnu n'i y'a ta k'a jateminɛ Sidiki Kuyate ni o ye yɛrɛwolo ka kumalasela ye ale ye a hakilinata di nin waleya ninnu kan. An ka jɛ an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Bon, ne bɛ min fɔ a la ça n'engage que moi, mais n tɛna se ka détail wɛrɛ di a ko la dɔrɔn parce que kumaw ye fɛn dɔ de ye. N'a ye k'a fɔ i bɛ se yan peut-être walima n'i y'a ye ko kunnafonidilaw b'u da don a kuma la peut-être que considération dɔ de b'u bolo ka ɲɛsin yɛrɛwolo ma walima considération dɔ de b'u bolo ka ɲɛsin Amina yɛrɛ fɛnɛ ma ka kɛ ni peut-être a ka wulikajɔ ni a ka kɛlɛw ye. Bon, an bɛ don min na i ko bi c'est vrai an balimamuso don i yɛrɛ sɔrɔ cogo min na bɔlɔlɔ sanfɛ an y'a sɔrɔ ten bɔlɔlɔ sanfɛ je crois a bɛ se ka page kan n'i y'a kalan o de kan. Bon, à part ça bon an ma kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko Amina ko ale bɛ walan sɛmɛ parce que yɛrɛwolo ye tɔn ye tɔn min a dilan cogo ma k'a fɔ k'i ye walan sɛmɛ souvent est-ce que o bɛ se ka faamu cogo jumɛn na walan sɛmɛ kɔrɔ ye mun ye yɛrɛwolo kɔnɔna na quoi parce que o tɔn tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'i ye walan sɛmɛ la je crois que en tout cas peut-être an balimamuso a kelen tɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ fɔ ɲɔgɔn bɛ na u ni cɛ dɔw bɛ dimi u bɛ segin ka na sinon u bɛ baaraw daminɛ sinon k'a fɔ ko fɔ ɲɔgɔn kɔ walima k'a fɔ k'i bɛ walan sɛmɛ yɛrɛwolo dilan cogo la an ma a ye ni mɔgɔ bɛ se ka walan sɛmɛ a la quoi voilà parce que je crois que ni walan sɛmɛ bɛ kɛ o bɛ se ka kɛ ni sira minnu ye o ye k'a fɔ bon kɛlɛ min bɛ sen na n tɛ k'an yɛrɛ y'a kɛlɛ kɔnɔ walima kɛlɛ c'est à dire que walima kɛlɛ ɲɛsinnen don fɛn min ma o fɛn tɛ jamana ko ye bon o la mɔgɔw bɛ se ka muruti mais k'a fɔ i yɛrɛ kun kelen ka dimi nɔ kan k'a fɔ k'i bɛ walan sɛmɛ bon ma da la ni yɛrɛwolo ye o fɛn o tɔn fasugu ye quoi voilà donc o ko de bɛ yen. I bɔra k'a fɔ a yɛrɛ y'a tuté a ka page kan k'a yira k'a fɔ ko bibi in na ale tɛ fɛn faamu a tuté a y'a fɔ ko je ne comprends pas que je ne comprends pas pour Ben m'a lâché en plein vol pour des gens qui m'ont toujours envié. Mais je suis de cœur avec Assimi Shogel et tous les membres de la transition et surtout avec mes camarades, Madame Koulibaly Founé Wadidi. Je suis de cœur avec le Mali et l'Afrique. Donc, ni yɛrɛ ale yɛrɛ ka page ye i b'a la a ye tutu caman kɛ wa a y'a yira fana k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko kɛlɛ bɛ ka réussir waati min o bɛ k'ale ka musoya sabula ale kelen ye muso ye muso minnu bɛ fɛn kɛ wa a b'a yira k'a fɔ ko ɲɛ t'a la a ka tweet la ko n'i y'a jateminɛ le leadership dérange la réussite dans ce combat et qui est également la réussite de la transition de Yɛrɛwolo du Mali et de l'Afrique dérange certains membres de Yɛrɛwolo qui veulent simplement parce que je suis la seule femme aujourd'hui qui porte la voix de Yɛrɛwolo. Donc cet homme, tout simplement parce que je suis la seule femme aujourd'hui qui porte la voix de Yɛrɛwolo au niveau mondial, le leadership de cette femme, sein de Yɛrɛwolo, les dérange aujourd'hui parce que qu'après 2 ans de combat ensemble, le mouvement a grandi. Il faut me remettre à ma petite place pour donner et laisser la place au café. Bon, Yɛrɛwolo kɔnɔna na ça dit que peut-être que c'est pas c'est que mɔgɔ caman donna la kɔfɛla fɛ sinon Yɛrɛwolo kɔnɔna na bonyaw bɛ yen quoi mais jɔyɔrɔ tɛ mɔgɔ bolo la c'est pour que ɲɛmɔgɔ tɔn ko tɛ leadership ko tɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ peut-être créneau sanfɛ n'a fɔ mɔgɔ caman bɛ na denmisɛnnin mɔgɔ caman b'u plaignent la k'a fɔ k'u tɛ kuma sɔrɔ créneau sanfɛ mais par contre créneau sanfɛ an ye min kɛ sortie min kɛra c'est pas le 29 mais au sortie yɛrɛ kan tuma min na mɔgɔw bɛ ka kɛlɛ kɛ créneau sanfɛ moi qui suis le porte-parole de Yɛrɛwolo o wagati y'a sɔrɔ ne bɛ ka n ka reportage kɛ ne yɛrɛ bɛ ka mɔgɔw ka interview ta n bɛ na min se su na pendant que y'a sɔrɔ dɔw bɛ kɛlɛ la micro sanfɛ o wagati kelen na mɔgɔw bɛ ka kɛlɛ kɛ micro nɔfɛ wagati min na o wagati kelen y'a sɔrɔ dugumala la journalistes dɛsɛlen don ka mɔgɔ sɔrɔ ka interview kɛ même à l'échelle internationale donc pratiquement Yɛrɛwolo kɛra tɔn ye tɔn min a yirala dɔrɔn min bɛ se ka min kɛ min ka nɔgɔ min bolo bɛɛ ka i jɔ i ka bonya kɔnɔna na quoi sinon ɲɛmɔgɔya ni leadership ko mankan foyi t'a kɔnɔna na mɔgɔ bɛ se ka miiri k'a fɔ ko bɛ kɛ mais an bɛ min fɔ mɔgɔ ɲɛna dɔrɔn c'est à dire que jɛ min don a jɛ kɔnɔna na a dilan cogo la min b'a to an bɛ se ka pan nin fɛn ninnu bɛɛ kunna c'est à dire que n bɛna misaliya dɔ d'i ma i b'a ye k'a fɔ minnu yɛrɛ bɔra n'olu tɛ c'est à dire que Yɛrɛwolo kɔnɔ n'an b'a ye k'a fɔ komi i n'a fɔ ɲɔgɔnye min filɛ sen na sisan n'olu tɛna o ɲɔgɔnye kɔnɔna na mais mɔgɔ dɔw yɛrɛ kɛnɛ kan o ma bɛn olu ma mɔgɔ dɔw yɛrɛ kɛnɛ kan a ma bɛn ale yɛrɛ
yɛrɛ responsable dɔ ma c'est comme n'a fɔ kuma dira dɔ ma cogo dɔ mais kuma dira dɔ ma wagati dɔ la o ma fuma bɛn quoi mais o bɛɛ de kɔfɛ yɛrɛwolo taabolo ye min ye ka kɛ ni fɛn min kɛra e yɛrɛ kunna n'a ma bɛn ma k'a fɔ ko mɔgɔw de b'a fɔ ko i démissionnaire kun kan o yɔrɔ de t'a la quoi donc an bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn peut-être an balimamuso ni wagati ninnu a dimina bon o caman bɛ kɛ dimiw bɛ kɛ wagati yɛrɛ kɛra yɛrɛwolo sigi wagati an y'a suspend yɛrɛwolo kurukara bɛɛ suspend ka kalo kelen kɛ a kuma la suspend ka 2 semaines kɛ kuma la suspend ka 1 mois kɛ donc olu b'a la quoi donc c'est pour vous dire que peut-être mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu siɲɛ fɔlɔ ka nin ko fɔ sugu ninnu ye olu bɛ se ka ko giriya mais yɛrɛwolo sigilen don hakilila dɔ de kan tɔn tɛ k'an bɛ mɔgɔ dɔ de kɔ tɔn tɛ k'a fɔ ko an bɛ ka mɔgɔ dɔ de ka n'a fɔ politique tɔn dɔ don k'an bɛ mɔgɔ dɔ de kɔ ou bien an bɛ hakilila dɔ de kɔ quoi bon hakilina Amina nana réunion kɛ la a mana réunion kɛ la a bɛ Mali kɔ a tɛ Mali kɔ kan mɔgɔ caman bɛ yen tel que Segu Tunkara ninnu ni Segu Tunkara an ka réunion kɛ la yan fana nana Mali la wagati min na mais pourtant n'empêche kuma la di fɔ ɲɔgɔn kɔ bi ni ɲɔgɔn cɛ kumaw bɛ kɛ mais u bɛ kɔfɛ tugun la lutte continue parce que hakilila dɔrɔn de don quoi bon k'a fɔ ko i bɛ démissionner ka bɔ hakilila dɔ la ban finalement c'est un peu compliqué c'est pourquoi kuma ka gɛlɛn an ma la n'aw mana arajo ɲɛtaga ye o n'aw mana ɲamana a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ɲamana a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana ɲamana a tɛ ɲɛnabɔ. An lamɛnbaaw sibiri tɛmɛlen min bɛnna octobre kalo tile 30 ma san 2021 Mali buru feerelaw olu farala ɲɔgɔn kan ka lajɛrɛba kɛ 26 mars da la lajɛrɛ in tɛmɛlen kɔfɛ u ye hakilina ni naɲiniw bɔ ka bin ka yira k'a fɔ min ye buru ye n'o bɛ tali kɛ gramu 300 la o na feere 60 gramu 150 o na feere 30 ko a waleyaw u kun kan ka daminɛ kunna sin tɛnɛ novembre kalo tile fɔlɔ san 2021 o waleya ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ jamana marabaw olu ye kunnafoniya fana bɔ kari ka yira k'a fɔ min ye buru sɔngɔ ye dɔrɔmɛ tɛna fara kan ka sabu kɛ Mali marabaw ale ni buru feerelaw ka jɛkulu u ka bɛnɲɔgɔnya sɛbɛnw kɔnɔna na hakilina ni laɲiniw tara min kan ko o waleyaw a ka to a cogoya la fɛn kana fara buru sɔngɔ ka fɛn kana bɔ a la o kɛra sababu ye min ye ɲɔgɔn sama-sama ye o kɔni lasabatira Mali buru feerelaw ani jamanadenw ale ni jamana marabaw ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan min ye tɛnɛ ye jamana fan dɔw la i b'a ye k'a fɔ buru kɔni dɔw y'a feere 60 dɔw y'a feere 50 i b'a ye k'a fɔ hali burutigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamuya a ma sabati burutigiw ye waleya in kɛ ka da min kan an lamɛnbaaw dɔwɛrɛ tɛ u ko farini sɔngɔ ko dɔ farala a kan ale ni farini bɛ doni ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔ sira minnu fɛ ko dɔ farala o nafolo fana kan nka waleya ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ minisiriso kɔni ye sɛbɛnfuraw bɔ ka bin k'a fɔ ni Mahamadu kɔni i y'a mɛn walima i y'a ye k'a fɔ ko e ka yɔrɔ la boulangerie walima buru feerelaw u ye dɔ fara buru kan ko i ka u kofɔ o waleyaw kɛra sababu ye kunungo tarata an ka jamana faaba kɔnɔ minisiriso maaw u ka yamaruya kɔnɔna na jɛkulu dɔ bɔra ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ u y'a ye yɔrɔ minnu na dɔ farala buru sɔngɔ kan u ye o yɔrɔw datugu ka sɛbɛnfura nɔrɔ a la k'a yira k'a fɔ sariya min taara jamanatigiw fɛ u ma sariya labato ni ye waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ kunungo tarata novembre kalo tile 2 san 2021 Mali buru feerelaw o ni jamanatigiw u ye sigi kɛ Mali jagokɛlaw ka soba kɔnɔna na sigi min yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ a gɛlɛyara kosɛbɛ ka sabu kɛ sigi in yɛrɛ kɛnɛ kan min ye kumala falen-falen o cayara sanga ani waati hakilina ni laɲiniw k'u falen-falen ɲɔgɔn na fɛɛrɛw ka se ka na min bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya a waleyaw gɛlɛya caman bɔra la nka ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ arajo ɲɛtaa tɔgɔ la Amza Sidibe ale tun bɛ kɛnɛ kan ale ye seereyaw kɔni ta a sun kɔrɔ bɛnkanw nana kɛ hakilina ni laɲiniw na min sɔrɔla a ka mɛn ale da a ka seereya gɛlɛn ani burufeerelaw ka tɔnba o ɲɛma Ahmed Damere da min sɔrɔla o waleyaw la an ka jan k'olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. An bɛ naba bɛɛ fo ala y'an dɛmɛ bi wulaya in na ani chambre de commerce de l'industrie président n'o de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ kuma na n'o ye buruko kuma ye o y'a laɲini an fɛ ko an ka a lajɛ ka tarata nata kɔnɔ tarata nata k'an b'o kɔnɔ an bɛ taa buruko in ko jateminɛ a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ prix min n'a ka kan na ala sɔnna yanni tarata a mɛnniba ye tarata ye k'u b'o jaabi d'an ma donc an b'a ɲini boulanger bɛɛ fɛ Mali kun n'a kun bɛɛ ka baara kɛ su in na ka buru di mɔgɔ ma 50 ka taa se tarata ma 300 grammes 50 150 grammes 25 ka taa se tarata ma tarata ala kan'a kɛ n'a ma fɛngɛ kɔnɔ an bɛ se ka nɔ na dɛ o kuma na an bɛ min kɔni fɔ bɛɛ ye an k'a ye k'a fɔ
layiru min bɛ ta an bolo a layiru ka timɛ n'a layiru timɛna a ka ca Ala fɛ kɔlɔlɔ tɛ ye ko ninnu na an b'a la deli Ala ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ma hɛrɛ ye Ala ka kɛ an bɛɛ ma hɛrɛ ye Ala ka jamana basigi Ala ka jamana ɲɛmɔgɔ Ala ka n'u dɛmɛ Ala ka n'u sutura sɔli Ala Muhamadu boulanger fɛn fɛn nana ani boulanger fɛn fɛn ye moto ni suri an ka foli bi a bɛɛ lajɛlen ye boulanger fɛn fɛn ani livreur fɛn fɛn ye baara in kɛ k'a ta a daminɛ ka se sisan ma an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye hali sisan Ala k'an to ɲɔgɔn ye Ala k'an jigi fa sɔli Ala Muhamadu rencontre min tun bɛ yan depuis sɔgɔmada na comme anw yɛrɛ ɲɛ b'a la an y'a daminɛ 11h tuma mais Ala y'anw dɛmɛ an ye bɛnkan dɔ sɔrɔ syndicat dɔw an b'u fo ni fasoden ɲumanya in na depuis 11h u bɛ yan u ma dumuni kɛ bɛn nana k'a kan sisan ko buru tun bɛ prix mun na kɔrɔlen ko u jɛra n'a ye k'a to o prix kelen na gros-pain u b'a fɔ ko 300 grammes a kun ye 50 ye u jɛra n'a ye ko b'a to 50 na mun ye 150 grammes ye u y'o to 25 la yanni mardi cɛ kɔnɔbara rencontre belebeleba dɔw boloda le ministère de l'industrie de commerce la ka taa an ni burufɛlaw ni usine tigiw ni minnu b'a livrer ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ pour que na prix kelen arrêter i n'a fɔ ministre y'a kuma ɲɛfɔ cogoya min na kunun vraiment nin kuma in an bɛ segin k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn barika da u sɔnna ni gɛlɛya min bɛ yen bi ka wuli mɔgɔw kan donc an bɛ Ala de deli Ala k'u sara ni fasoden ɲuman ya in na u ye nin engagement mun an bɛ chambre de commerce président a n'a ka vice président u ye bonya min ta k'a sɛgɛrɛ a t'u sara t'an bolo n'i b'i ka ko la ni mɔgɔ nana karisa n bɛ se k'aw dɛmɛ ka sɔrɔ olu yɛrɛ y'an ka ɲɛmɔgɔ ye donc vraiment an b'a u ka dɛmɛ a diyara an ye kosɛbɛ an b'u fo k'u barikada an bɛ dugawu kɛ vraiment Ala ka jamana in suma Ala ka jamana in suma boulanger yɛrɛ y'a jira k'a fɔ olu tɛ politique ko la olu tɛ fɛn na olu b'u ka laɲini dɔrɔn de la n'o tɛ transition min bɛ yen sisan anw bɛɛ b'a soutenir chambre de commerce président yɛrɛ a farala kan ka kow dilan cogo min na an y'a to a ta la an b'a barikada an t'a kuma caya kuma min b'a fɔ o don. An balimaw n'i ye buruko a waleyaw ta k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔ a kɛra sababu ye maa caman yɛrɛ futinɛla ka ɲɛsin burufeerelaw ma ka sabu kɛ maa caman yɛrɛ y'a fɔ u ka kɔrɔfɔw la u ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi camancɛ fanga in kɔnɔna la waati sera ten sa bɛɛ lajɛlen ka se ka sabali min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana in ka se ka taa taasira ɲuman kan ni bɛɛ lajɛlen ko i bɛ i ka furukufuruku n'i ka dimi ta k'a bila sen kan a bɛ kɛ sababu ye an tɛna ɲɔgɔn faamuya nka o t'an ka laɲini ye laɲini min bɛ an na o tɛ dɔwɛrɛ ye gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ caman ka se ka bɔ a la jamana marabaaw ani jɛkulu bɛɛ lajɛlen u ka se ka sigi ka kuma gɛlɛya ni tilennenya la ani laadiriya la n'u u bɛnna waleya minnu ka waleya ninnu ka lasabati ka sabu kɛ ne Mali baara ninnu ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ hali boulangerie tigiw u ma kan kelen fɔ dɔw bɛ taa u ka fan dɔw bɛ taa u ka fan o tɛ waleya min cɛ ka ɲi ni bɛɛ lajɛlen sigila ka kuma ka ɲɔgɔn faamuya o ni jamanatigiw fana ka se ka ɲɔgɔn faamuya hakilina laɲini dɛmɛ min bɛ se ka bɔ jamanatigiw yɔrɔ ka ɲɛsin olu ma ni olu y'o ta fɔ aw minnu ye jamana kɔnɔdenw ye a k'a lajɛ aw ka se ka ɲɔgɔn faamuya o de bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya min b'an ka jamana kan an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ Ala ka jamana labasigi. Arajo ɲɛtaga yo n'aw mana ɲamana a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ɲamana a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana ɲamana a tɛ ɲɛnabɔ. An balimaw kunun ko an ka polisiw ka soba n'an b'a wele ko direction nationale de la police olu ye bataki bɔ bataki min kɔnɔna la u ye ɲɛfɔli kɛ ka sanga ni waleyaw ye waleya minnu bɛ ka kɛ an ka jamana yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o waleya ninnu bɛ tali kɛ min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ yen ni bolimafɛn bɛ u bolo i n'a fɔ mobili ani moto plaki min bɛ yen ni u kan ka nɔrɔ bolimafɛn na ni mobili don a bɛ nɔrɔ a ɲɛfɛ a n'a kɔfɛ walasa mobili a taamasiyɛn ka se ka ɲini ka dɔn ka ɲɛ nka polisiw ka ɲɛmayaso u ko u ye jateminɛ kɛ k'a fɔ maa dɔw bɛ yen olu tɛ o plaki in nɔrɔ u bɛ u tɔgɔ de sɛbɛn k'a nɔrɔ o yɔrɔ kofɔlen in na n'i ye o waleyaw ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ o bɛ jamana sariya yɛrɛ sɔsɔ ka sabu kɛ n'i taara i ka mobili san n'i taara ONT la ka taa sɛbɛnfuraw ta plaki de bɛ bɔ ka d'i ma nimero in a taamasiyɛn a nimero bɛ kɛ mobili in a taamasiyɛnw a nimero bɛ kɛ o plaki de sanfɛ n'i ye o nɔrɔ i ka mobili la e ka mobili a bɛ lakodɔn nka maa dɔw bɛ yen minnu kɔni n'u ye mobili san baara fɔlɔ min bɛ yen n'olu b'o kɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye olu bɛ u tɔgɔ walima u jɔyɔrɔ u bɛ o de sɛbɛn plaki in kan k'a nɔrɔ u ka mobili la polisiw ka ɲɛmayaso ko u bɛ min lada malidenw tulo kan maa minnu bɛ yen ni olu bɛ k'o waleya in kɛ danga sigi o waleyaw la sanni desanburu kalo tile fɔlɔ cɛ san 2021 o b'a yira k'a fɔ min ye hakilinaw ye ani sariya ye o kɔni taara polisilakaw fɛ polisi minnu bɛ n'olu ka baara bɛnlen bɛ siraba yɛrɛ sariyaw labatoli ma u ko u b'a ɲini jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ maa de bɛ yen ni nin waleya in bɛ e ka bolimafɛn na a sera ten sa e ka o waleya ninnu dabila ka sabu kɛ n'an ko malikura tɛ se ka jɔ cogoya si la jogo dɔw bɛ yen ani waleya dɔw bɛ yen olu ka se ka dabila
o de bɛ se ka kɛ sababu ye jamana bɛ se ka labasigi ni bɛɛ lajɛlen ye jamana sariya labato minnu fɔra ko ka kɛ k'olu kɛ minnu man ka kɛ k'olu to yen o de bɛ se ka kɛ sababu ye danaya bɛ se ka sabati jamana kɔnɔdenw ale ni jamana marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ waati min na sisan an bɛ camancɛ fanga de kɔnɔna la o waleya ninnu n'i y'u jateminɛ fanga bɛ maa minnu bolo finitigilakaw de don olu bɛ min dɔn o de ye gɛlɛya ni tilenya ni politiki sira don ko bɛ daminɛ dɔrɔn a bɛ ɲɔngiri an balimaw aw hakili b'a la k'a fɔ waatiw tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ ni jamanatigiw ye sariya ta sariya bɛ ta a bɛ fɔ nka a tɛ waleya foyi tɛ bɔ a la nka finitigilakaw bɛɛ lajɛlen bɛ olu kɔni sɛbɛ dɔn o de kɛra sababu ye an bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko fanga ka t'u bolo dɔ ka se ka fara camancɛ fanga kan min bɛ kɛ sababu ye u bɛ jija ni cɛsiri min na a ka se ka kɛ sababu ye Mali kura ka jɔ malidenw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko Mali yɛrɛ sɛgɛlaw ka sababu kɛ an yɛrɛ dara la k'a fɔ an tun bɛ sira min ka sira ɲuman tɛ an bɛ fɛ ka bɔ o sira ninnu kan ka sira ɲuman de ta sisan o sira ɲuman ninnu tɛ ta cogoya si la jogo minnu tun b'an na n'olu man ɲi waleya jugu minnu tun bɛ n'an b'olu kɛ n'a bɛ kɛ sababu ye ka jamana jigin dingɛ kɔnɔ an ka se ka olu dabila e ye magobatigi ye walima e ye maa lakodɔnnen jamana kɔnɔ e kan ka taa plaki de ta ONT la k'a nɔrɔ i ka mobili la walasa nafolo ka don jamana kun ni e banna o waleya ma ka i tɔgɔ de sɛbɛn k'a nɔrɔ a la o ye waleya ye min cɛman ye o kɔrɔ ye ko e bɛ sariya ni sancɛ jamanatigiw dun y'a jira k'a fɔ maa tɛ sariya ni sancɛ bɛɛ lajɛlen bɛ sariya de duguma ni ko bɛɛ lajɛlen ka to sariya duguma bɛɛ lajɛlen kan ka sariya labato sariya in yɛrɛ n'an y'a ta k'a lajɛ an yɛrɛ de ka fɛn dilanlen don ka sababu kɛ n'an ma sariya bila sen kan jamana kɔnɔ danfara tɛna kɛ an ni baganw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ n'i ye baganw ta k'u lajɛ kungo kɔnɔna na sariya tɛ yen min se ye min ye o b'o kɛ waati tɛmɛna an ka jamana tun bɛ o dankun de la o min ka di min ye o b'o kɛ foyi tɛ bɔ a la nka waati sera ten sa o waleya ninnu ka se ka dabila an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ b'a fɔ ten ko finitigilaka sɛbɛ dɔlen don ka da o kan an bɛ se ka a fɔ ko tabarikala ninnu ka wulikɛjɔ na kɛ sababu ye waleya jugu minnu bɛ yen ani jogo minnu bɛ yen n'olu man ɲi n'a bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ o ka se ka dabila a daminɛna an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ nisɔndiyalen don an k'an bɛrɛ bɛn sariya ma min ye hali sarabanka sariya ye k'a labato fe n'i sera fe ma i k'i jɔ ni fe bɔra bilenman na i ka sɔrɔ ka tɛmɛ an k'o sariya labato n'o kɛra an b'a fɔ ko polisiw b'an sɛgɛn o bɛ dabila o n'i y'a ye i ni polisi sera ɲɔgɔn ma i ma sariya labato de min ye viɲɛti ye viɲɛti ka ta dɔgɔkun tɛmɛlen na polisiw tun ye wulikajɔ dɔ bila sen kan bamakɔ pɔn fɔlɔ o jigida la n'i bɔra dugu kɔnɔ ka na pɔn tigɛ ka na badalabugu fɛ maa ma de bɛ tɛmɛ u bɛ u ka viɲɛtiw la sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ viɲɛti b'i bolo Amadu Gindo o don a kalayara dɛ ka sababu kɛ i tun bɛ maaw ye u bɛ boli ka segin de maa dɔw yɛrɛ bɛ yen olu tun bɛ taa sira côté dɔ in na ka moto ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka moto ta k'a pan fosi dingɛ sanfɛ o kun tɛ dɔwɛrɛ ka sababu kɛ moto b'u bolo viɲɛti t'u bolo maa dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ko nafa tɛ viɲɛti tali la ka sababu kɛ ko i bɛ se ka viɲɛti ta ka kalo 12 kɛ san tile 365 ko polisi t'i jɔ hali siɲɛ kelen ni o hakilina bɛ e kun na e banna ka viɲɛti sa e ka waleya ye fasidon juguya dɔ don ka sababu kɛ wari minnu bɛ don viɲɛti la n'an y'a ta k'a lajɛ a bɛ don jamana kɛsu de kɔnɔ sira minnu bɛ tiɲɛ walima waleya minnu bɛ kɛ fɛn minnu bɛ tiɲɛ olu bɛ labɛn ni o wari de ye n'i ye wari dɔrɔmɛ kelen bɔ ka don faso ka kɛsu kɔnɔ a bɛ faso de nafa dɔw fana bɛ Amadu Gindo olu b'a fɔ ko ayi ko wari in ko a tɛ taa cogoya la ka sababu kɛ n'i ye jamana siraw ta k'a lajɛ sira si man ɲi ko n'i ye impôt sara i ye taxe sara walima i ye viɲɛti ta ko nafa jumɛn b'a la ka sababu kɛ k'u b'a minɛ u b'a dun o tun ye fanga tɛmɛlenw ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi ne balimakɛ ne balimamuso o dabila la wari mana na cogo cogo a bɛ taa yɔrɔ minnu na a bɛ sɛgɛsɛgɛ de k'a ɲini k'a dɔn wari ninnu a nana cogo di a taara cogo di o de daminɛna sisan Colonel Asimi Goyita y'a fɔ a ka kuma tɛmɛnen na ko sira yɛrɛ lajɛ Bamakɔ sira lajɛ ko sira tɛ yen u ko wari bɛ di maa minnu ma danaya dara maa minnu kan u ka jamana yɛrɛ labɛn olu m'u mago don jamana la milliardaire caman bɛ yen minnu minɛna k'u datugu maa caman b'a kalama ka da o waleya ninnu kan n'an ye jamana sariyaw labato a bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka kisi Ala k'an ka jamana labasigi. ko lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw mana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na. An balimaw an ka finitigilakaw ka minisiri ale ni kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw olu ka minisiri Sajo Kamara ale ye kunnafoniyaw di ka sanga ni an ka jamana bɛ danko min na bi finitigilakaw ale ni jamana kɔnɔdenw u ka bolodi ɲɔgɔnma nafa min b'a la ka sanga ni lakanako ye an ka jamana kɔnɔ ka sababu kɛ n'i ye jamana ta k'a lajɛ finitigilakaw olu kalekan don u na u seko ani u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa jamana kɔnɔnadenw u n'u bolokɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka lakisi nka walasa baara ka se ka nɔgɔya fo kuma ɲɔgɔnya ani kuma falen-falen ani kunnafoni falen-falen o ka tɛmɛ jamanatigiw ale ni finitigilakaw ani jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ ni jɛkulu saba ye ɲɔgɔn faamuya a bɛ kɛ sababu ye baara bɛ nɔgɔya u bolo lakanabaliya min b'an ka jamana kɔnɔ
n'an b'a fɛ waleya ninnu caman ka se ka bɔ a la jamana kɔnɔdenw an'u bolokɔnɔfɛnw ka se ka lakisi fo an k'an kɔnɔ gɛlɛya finitigilakaw ye kunnafoniya sanuma ani an sigala yɔrɔ minnu na an sigala maa minnu na an k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini ka kunnafoniya sanuman ta k'a di lakana tigilamaw ma o de b'olu ka baara nɔgɔya u bolo ani n'an ye waleyaw ta k'a lajɛ waleya minnu bɛ kɛ sababu ye ka finitigilakaw k'u buruja an ka olu dabila an ka na ni hakilina ni laɲiniw ye min bɛ kɛ sababu ye ka se ka dɔ fara finitigilakaw ka jija ani cɛsiri kan ni o waleya ninnu lasabatira gɛlɛya min an b'a la n'o ye lakanabali gɛlɛya ye finitigilakaw ka jija ni cɛsiri bɛ kɛ sababu ye an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi ka sababu kɛ n'i ye Mali marabolo ta k'a lajɛ an bɛ se k'a fɔ Mali yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ lakana ma sabati dɛ jamana baw kɔnɔna la i n'a fɔ capitale n'o ye Bamako ye i n'a fɔ Kayi Kulikoro Segu Sikaso hali o marabolo ninnu lakanabaliya bɛ yen finitigilakaw dɔ faralen don u ka jija ani cɛsiri kan u ka minisiri ye min fɔ an ka jango lamɛn. An ni jamana kɔnɔdenw cɛ kan ka kɛ ɲɔgɔn faamuya de an bɛ yan jamanadenw de ye jamanadenw ka impôt de bɛ kɛ ka anw sara jamanadenw ka impôt de bɛ kɛ ka minɛn ɲini ka d'an ma gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ jugu n'u hakilina bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu don u bɛ fɛ ka dankari jamana yɛrɛ de la donc jamanadenw de kan k'a faamuya ka fɔ sɔrɔsiw bɛ baara min na u bɛ jamanadenw ka baara de la donc an mago bɛ jamanadenw ka dɛmɛ de la an dalen don a la ka fɔ baara min kalifalen don anw na baara nɔgɔn tɛ wa an dalen don a la fana k'a fɔ n'an ye an hakiliw kɛ kelen ye k'an ŋaniyaw kɛ kelen ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se sɔrɔ jogow kan an bɛ don min na komi bi n bɛ se k'a fɔ sɔrɔsiw hakili sigilen don ka d'a kan u b'a dɔn k'a fɔ jamana hakili bɛ u la hali ni gɛlɛya nana ala k'an kisi ni minnu tora kɛlɛ la kɔmɔgɔw bɛ u ka san 10 sara sɔrɔ banbagatɔ bana ka jala min to a bolo jala min dalen don o kan o san 10 sara bɛ calculer k'o di a kɔmɔgɔw ma o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an bɛ se k'a fɔ gouvernement ye effort ba kɛ tɛ sɔrɔsiw yɛrɛ dɔrɔn ye o ye Mali fonctionnaire bɛɛ ye an b'a fɔ min ma ko harmonisation des grilles harmonisation grille nana kɛ sababu ye ka sɔrɔsiw kɔni moral ɲa kosɛbɛ ka dusu don o kɔnɔ walasa gɛlɛya min b'an kan u bɛ se k'u ɲɛsin o gɛlɛyaw ma. An ka se ka to an ka se ka jamana lakɛnɛ des forces autonomes et la défense souveraine du territoire national c'est-à-dire que an yɛrɛ ka se ka baara kɛ i n'a fɔ fɔlen cogoya min na parce que jamana lakana ye an fɔlɔfɔlɔ de an telaka minnu nana dɛmɛ olu ka kɛ an dɛmɛbaga ye sɛbɛnni na mais an de bɛ ɲɛfɛ o y'a laɲiniba yɛrɛ o y'a jubaju yɛrɛ ye bon kɔnɔna la an bɛ ka baara kɛ fɛn saba de fɔlɔfɔlɔ ye min ye opération ye an bɛ ka opération minnu kɛ c'est-à-dire an nana sɔrɔ opération de bɛ senna ko Maliko opération depuis janvier 2020 opération bɛ senna an nana ta opération ye mun ye o ye ka terrorisme kɛlɛ minnu bɛ ka kojugu ni terrorisme minnu bɛ yen voilà k'olu kɛlɛ jamana fan bɛɛ fɛ o fɔlɔ ye filanan ye mun an nana jateminɛ k'a fɔ fo an ka opération dɔ fana kɛ mun b'a to an fana bɛ se k'a ye dɔɔnin o opération kɛlɛtigi ye jumɛn ye c'est-à-dire hakilina ye mun ye pour que an yɛrɛ parce que an bɛ fɛ k'an yɛrɛ ta depuis san 9 na an ye mɔgɔ wele ka na tant que an bɛ ka baara kɛ tan a ka gɛlɛn an ka se k'an yɛrɛ fo dɔɔna an b'a bila ma fɔ ninnu fana bɛ taga an de ka se ka baara k'an yɛrɛ o kɔnɔna la zone dɔ la an yɛrɛ duguma surasi ani sanfɛ surasi ani surasiw bɛɛ la ani composant ninnu bɛɛ an yɛrɛ b'an ka opération kɛ an yɛrɛ ye pour que k'an ka fanga fana jira parce que a laban y'o de donc kɔnɔna la yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen caman bɛ ka kɛ zone sud na Sikaso zone ni Segu zone ni fɛnw na yɔrɔ fɛn ni jugu bɛ yen an bɛ taa yɔrɔ ninnu t'a lajɛ an yɛrɛ ye an b'a kɛ an yɛrɛ ye an tɛ partenaire demander a la opération Maliko n ye mun fɔ o ye ka ji ka terrorisme kɛlɛ di manège na kɛlɛtigi fana bɔra Maliko de la dɔɔnin mais kɛlɛtigi hakilina ye mun ye o ye ka an yɛrɛ ka capacité tester an yɛrɛ ka capacité en autonome quoi voilà an yɛrɛ ka se k'o tester donc sabanan ye mun ye opération ye mun ye opération Tilikura opération Tile effectivement salon an nalen politique mɔgɔw y'a fɔ n ɲɛna k'a fɔ ko u ka priorité élection donc an b'u depuis là an commencé ka hakilina falen ɲɔgɔn kan pour que ko fana parce que élection tɛ se ka kɛ ni sécurité tɛ donc an ye opération dɔw daminɛ an bɛ ka hakilina falen kɛ pour que don min na n'a fɔra ko ka élection kɛ élection sécurisée an labɛnnen don déjà filanan ye mun ye depuis san 6 maintenant réforme min bɛ sen na armée kɔnɔ mɔgɔ ye LOPM kuma loi de programmation militaire mɔgɔ y'a mɛn donc an bɛ ka baara k'o de kan la yɛlɛmaw de ye ka kɛ baara bɛ ka kɛ pour que an ka capacité ka yɛlɛ donc o kɔnɔna la an bɛ ka baara kɛ ressources humaines kan ressources humaines mun ye o bɛ ka recrutement kɛ recrutement camanba bɛ yen depuis an nana an ye recrutement 2 de kɛ sabanan de bɛ sen na sisan a sɔrɔla recruter filanan ye mun ye o ye ka formation mun don sɔrɔsiw min bɛ formation nun na formation a mana kɛ officier ka formation ani sous ani sɔrɔla ka formation nin
ministère y'an dɛmɛ vraiment an sera ko formation bɛɛ kɛ n b'a fɔ a ka ca ni san 10 ɲɔgɔnna ye ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ o san kelen kɔnɔ formation bɛɛ sera ka kɛ CATN Kapɔrɔ Jala Sergent Jala CEA BAN BA2 a bɛɛ y'a kɛ san kelen a famana ka kɛ donc ministère y'an dɛmɛ o ye école ni école tɛ kelen application cours de capitaine officier ka formation min bɛ ka taa fana bɛna sen na mun yɛrɛ bɛ a ko kun bɛ cɛ o ye école guerre min créé la kɔsan in na à la volonté politique vraiment volonté politique de pour ka se ka o école guerre créé la pour que soit ka formation bɛɛ kun bɛ cɛ yɔrɔ mun na o de ye école guerre o na mana jamana adenya ba ko na mana lamɛba jama sigi bɛ na mana adenya ba ko faw kana Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw kana an balimaw camancɛ fanga kɔnɔna la Abubakar Sidiki Fɔnba ni ale ye wasaden ye olu ye sigi kɛ sigi min kɔnɔna la u ye da don walew la i n'a fɔ a ma dogo la cogoya minnu na Isa Kawjim ni ale ye camancɛ fanga yɛrɛ kɔnɔna la wasabulo nɔrabila n'an b'a wele ko CNT o ɲɛma dankan naaninan ye ale kɔni bɛ kiiri tigɛlamaw ka bolo kan ka sabu kɛ a ye waleyaw kɛ minnu bɛ tali kɛ kumakanw ni ja dɔw la kumakan min ni jaw taara ɲɔgɔn fɛ ka sabu kɛ maa dɔ de y'a filmer a ye kumakan dɔ fɔ ka sanga ni a ka hakilina ye ka ɲɛsin camancɛ fanga tigɛlamaw ma min kɛra dansɛmɛ wale kiiri tigɛlamaw yɛrɛ yɔrɔ u ka hakilinaw na ka ɲɛsin jamana yɛrɛ marabaw ma ani ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma o kɛra sababu ye wele bilala a ma jumadon a ka kiiri kunfɔlɔ baaraw bilala sen kan o kiiri ninnu kɛra sababu ye kiiri tigɛlamaw n'o ye Bamakɔ kiiri bulon 4nan ye olu y'a yira k'a fɔ min ye desanburu kalo tile 3 nata ye a ka kiiri jaabiw u na di a ma o kɛra sababu ye a baarakɛɲɔgɔnw minnu ye wasadenw ye CNT kɔnɔna la olu ye sigi kɛ joona joona min kɛra tɛnɛndon ka se ka hakilina ni laɲiniw ta Isa Kawjim yɛrɛ ka ko lahalaya hakilina ni laɲini min bɛ olu la an tɛna kɔrɔfɔ bila ka janya min bɔra CNT mɔgɔw ka sigi la Abubakar Sidiki Fɔnba ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɔgɔn ye Isa Kawjim a bɛ cogoya mun na an kumana o de an ye commission dɔ sigi o hukumu kɔnɔna la ne yɛrɛ o commission ma ye mais commission in ka baara tɛna kɛ dɔwɛrɛ an bɛna kow jateminɛ de kow lajɛ baara ninnu kan ka taa taabolo jumɛn na CNT yɛrɛ kan ka i bila minɛn jumɛn kɔnɔ ani baara bɛna kɛ taabolo min nin baara in commission in sigi kun tɛ i n'a fɔ a bɛna kɛ maaw kɔnɔ ko CNT bɛ na de ka taa i kɔ da justice kɔ a la fɛn tɛ an tɛ taa o sira fɛ jamana bɛ yɔrɔ min na sisan ka kan bɛɛ ka jɛ ka kan kelen de fɔ a tɛ fɛnɛ k'a fɔ ko commission in sigira de ko an bɛna Isa Kawjim dɛmɛ ka sariya tɔn ko parce que k'a ye an dɔ ye an bɛ baara in kɛ miirina dɔ de kɔnɔna na miirina min ni bɛɛ bɛ i yɛrɛ ye kɔnɔna la nin ye sariya de ye mun kan ka kɛ anw fɛ y'anw ka kɛwale dɔ de donc i kan ka mun kɛ ko min na i b'o kɔ wagati la a mana kɛ cogo cogo fɛn min b'a kɔnɔ ale yɛrɛ ye kuma minnu fɔ ani a bɛ kun min na an b'o bɛɛ lajɛlen lajɛ ɲɔgɔn fɛn minnu kan ka kɛ o la an bɛ bɛn o kan n'an bɛ min fɔ dɔrɔn maliyɛn bɛɛ k'a bila kunkolo la ko commission in sigi kun tɛ ko k'a fɔ dɔrɔn ko ka dun ka bɔ justice bolo ten a sigi kun tɛ fɛnɛ ko k'a fɔ k'a ka t'u bolo mais a sigi kun ye ka ko lajɛ tuma min na an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya sɔrɔ a la cogo min na pour que nin fɛnɛ kɔfɛ commission fɛnɛ bɛ mesure wɛrɛw ta minnu b'a to nin n'a ɲɔgɔnna ninnu tɛna cogoya mun na donc commission bɛna baara kɛ o de kan o la an tɛ se ka dɔwɛrɛ fɔ an b'a fɔ dɔrɔn commission b'a ka baara kɛ baara jaabi n'o fɛnɛ bɔra mɔgɔw bɛ bɔ o kan caman sigilen bɛ se u yɛrɛ ɲɛ ko mun na aw ye nin ko walasa commission sigi o ye mɔgɔw ka n'u ka faamuyali mais baara o baara ani a taabolo de don nin n'a ɲɔgɔnna tɛ se ka kɛ ni plénière ma kɛ ko in dun kɛra an kɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na ne bolo a ma sumaya hali an bɛna baara min kɛ tile damadɔ de b'an bolo pour que ka jaabi ninnu fɛnɛ jaabi di a di cogo la donc mɔgɔw kana pressé mais a mana kɛ cogo cogo mɔgɔ ci sigilen tɛ jamana janfali kama mɔgɔ sigilen tɛ fɛnɛ ka sariya n'a bɛ yɔrɔ min na a bɛ ko u bɛ bato cogoya fɛnɛ la donc o baara dɔrɔn de bɛ na donc pour que maliyɛn bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ nin baara min bɛna kɛ nin a tɛna kɛ jamanadenw contrôle la wa an bɛ jamanadenw lamɛn fɛnɛ wa commission bɛna baara minnu kɛ a baaraw bɛ kɛ ni sariya kisɛw ye baaraw bɛ kɛ ni ladiliw ye baara bɛ kɛ ni ko caman ye fɛn caman bɛ bɔ nin kɔnɔ mɔgɔw sigilen tɛ ni mun ye a bɛɛ kɛ k'a bɛɛ da de ja a bɛɛ da de goya mais don mana se n'Ala sɔnna ma a b'o jaabi an sigi an sigilen Isa Kawjim sigilen aw kɛrɛfɛ non n'i y'o fɔ a bɛ n'a fɔ k'an sigi kun de ye ko ka Isa Kawjim lana non an sigi kun ye de ka kuma Isa Kawjim ka kɔ kan ka kuma maa ka kɔ kan ani a sigi kun ye k'a labɔ nin situation in na olu tɛ kelen donc an kɔni bɛna kuma kan fɛn minnu b'a la olu lajɛ a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na c'est comme hali ni mɛtiriw ka mɔgɔ dɔ taara ni mɛtiri ka mɔgɔ minɛna ou bien juge ka mɔgɔ dɔ minɛna a ka kan k'aw sigi ka kuma kan baara minnu bɛ yen k'a ɲɛdɔn fɛn minnu bɛ yen k'olu lajɛ o baara de bɛna kɛ donc ni i y'a fɔ tantɔ dɔrɔn ko an bɛna taa ko ka taga a labɔ a bɛ n'a fɔ ko an bɛna an fanga yira ɲɔgɔn na fanga yira ɲɔgɔn na tɛ tɛmɛ anw ni kiriko dunnakun ni ɲɔgɔn cɛ parce que an bɛ transition fanga min na an bɛɛ de an bɛna ko ye kelen ye wa an bɛna ko ye kelen ye jamana ko la mais ko dɔw bɛ yen a bɛ se k'olu lajɛ cogo wɛrɛw la an ni ɲɔgɔn cɛ ka ca o ma kɛ ni fanga ye
a sɔrɔ ma kɛ ni ɲɔgɔn waati maliyɛn kɔni k'u hakili sigi ko CNT tɛna taa i kɔ a da justice kɔ a la an y'a fɔ justice in fɛnɛ ma k'a ka baara kɛ a lafiyalen kɔnɔna na. aw nana ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sewara namana a tɛ ɲɛnabɔ. Chérie, ya macaroni ka di dɛ. Ye macaroni lakika ye pasta roma ye alikama mugu gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ Mali la yan Kapal SA fɛ macaroni pasta roma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa a dundala ka di pasta roma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingɛ sugandi escargot fusilli spaghetti vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw alimentation supermarché sugu Mali fan bɛɛ n'a mɔgɔba caman santa la aw ka se goloni na u jabala bala wala bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30. Pasta Roma, anandan kadi, anaman kerebete. Awo, Pasta Roma nantan kadi, anaman kerebete. Naumana arajo nyetaga yo naumana nyamana adinya nabo naumana nyeta jama kodo naumana adinya nabo naumana dogi baru kuma sira naumana adinya. Ambalmaw nyono marabolo konnana ambe oloduniya ka fɔ dɔgɔfiri ni jabali cɛ a bɛ dɔkun fila an bɛ se ka fɔ ten o ɲɔgɔnna bɔ min ye mamurutulenw ka jɛkulu ye u tun ye waleya jugu dɔ ta ka ɲɛsin jibara yɔrɔ dɔ ma ɲi an bɛ min wele ko déversoir o waleya ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ mamurutilen ninnu tun y'a laɲini k'a fɔ ko u bɛ a yɔrɔ lapɛrɛn ka mugu pɛrɛnta don walasa min ye nin pɔn kofɔlen ye a ka se ka folonkoto pɔn in ka se ka kɛ yɔrɔ ye maa tɛ se ka tɛmɛ a sira fɛ tuguni o waleya ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ kɛ sababu ye maa minnu bɛ bɔ dɔgɔfiri olu tɛ se ka tɛmɛ ka taa jabali tuguni dɔgɔfiri na tigɛ ka bɔ marabolo tɔw la o waleya ninnu n'i y'a ta k'a sɛgɛsɛgɛ mamurutilen ninnu ka waleya kɛra sababu ye sebaya sira ka sɔrɔ u bolo ka sabu kɛ u ye pɔn fologoto mobili tɛ se ka tɛmɛ a fɛ tuguni an ka kunungo kunnafoniyaw la dɔgɔfiri yɛrɛ an balaka minnu bɛ yen olu ye nisɔngoya taama kɛ ka kunnafoniyaw di o tɛmɛna kunungo dɔnkibaru la nka min ye maa ye ni ale yɛrɛ sigilen bɛ ɲɔnɔ ale fana ye walawalali kɛ an ye nin waleya ninnu kan n'o ye Adama Sidibe ye an ye min sɔrɔ ale ka waleyaw la an ka jango lamɛn. An y'an ka fɔ karili ko kuma de mɛn an bɛ tɛmɛ kɔ min fɛ an y'o karili ko kuma de mɛn bi an ma se ka sigi n'an ye an tɛ se ka surafana dun an tɛ se ka daraka dun n'an sira don min ni dugu jɛra an t'a dɔn an bɛ tile cogo n'an tilela cogo min an t'a dɔn an bɛ si cogo an jigi ye kɔ min an y'a sɔrɔ kɔ karilen o de y'an wele kɛra an wuli kun ye. ale bɛ ka wele da jɛnu ma. Mali faamaw an bɛ k'an ɲɛ bila jigi t'an ye an ka cɛw tɔɔrɔ la an ka cɛw tɛ sunasiw tɛ sunati ye hali kuma de kɔnɔ kɔngɔ bɛ ɲini ka na an fa. Ala degun min an ka cercle sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ɲɔgɔn cercle sɔ dɔgɔfiri ni jabali ni ɲɔgɔn cɛ pɔn minnu bɛ yen nɔ a tɛ tile tan bɔ jatigɛ wale tigilamaaw tun ye nɔ dɔ bila pɔn in na ka yira k'a fɔ ko k'ale ka n'o fo ka dɔgɔfiri tigɛ ka bɔ jabali la u ye o waleya mun fɔ ni u ye nɔ bila pɔn na sura y'a waleya k'a yira k'a fɔ u ye pɔn in u ye min don a la k'a sote ka pɔn in bɛɛ tiɲɛ pɔn in bɛɛ tiɲɛnen filɛ nin mobili minnu bɔra dɔgɔfiri k'u kunda ɲɔnɔ kan n'o olu bɛna tɛmɛ jabali de la donc olu nana se pɔn in ma olu ma se ka tɛmɛ parce que pɔn bɛɛ karilen don donc mobili ninnu obligé ka t'u se ka segin ka taa jɔ dɔgɔfiriw nɔ a bɛ waati jan bɔ k'ale kan don k'a fɔ ko u ka dɔgɔfiri tigɛ ka bɔ jabali la dɔgɔfiri tigɛ ka bɔ ɲɔnɔ yɛrɛ la pewu u tun ye kuma mun fɔ u da la n'u tilara k'a kɛ parce que u ye nɔ bila pɔn in na ni sisan cɛ a tɛ tɛmɛ tile 10 bɔ ɲɔgɔn kan o kɔfɛ u fila ka nin waleya in kɛ n'o bɛnna octobre kalo tile 31 ma ka dugu jɛ novembre kalo tile fɔlɔ la donc ni mɔgɔ mun ye réseaux sociaux lajɛ whatsapp kan ni facebook kan image ninnu bala ka circuler kosɛbɛ kosɛbɛ film tɛ ziiri yɛrɛ tɛ sɛbɛ yɛrɛ de don mais waati min na ko sisan ni dɔgɔfirikaw bɔra communication yɛrɛ la bɛɛ ye confirmation di yan k'a fɔ min fɔra o de kɛra wa n'i ye pɔn kofɔlen in jateminɛ pɔn kofɔlen yɛrɛ ni jabali yɛrɛ cɛ a tɛ tɛmɛ jabali kan cɛ a tɛ tɛmɛ kilo 2 bɔ ɲɔgɔn kan o y'a cayali donc n'i y'o lajɛ ka tila ka na nin waleya in fana ta k'a kɛ yen nɔ k'a fɔ an ma sɔrɔ su ka intervention fosi mɛn ko in na a bɛ mɔgɔ kamana gan kosɛbɛ ko in kɔni an bɛ dugawu kɛ n'Ala sɔnna Ala ka kisi ni tanga kɛ Ala ka danko kɛ Ala ka n'an bila Ala ka kow ɲ'an bolo Ala k'an bila ko ɲɛlen kunna jamana in Ala ka kolo suma jamana in Ala ka kolo suma jamana in Ala ka kolo suma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An balimaw nin kun ye waleya ye waleya minnu kɛra sababu ye dɔgɔfiri pɔn yɛrɛ sira ka dafiri mamurutilenw fɛ walasa dɔgɔfiri ka se ka tigɛ ka bɔ jabali la n'i ye waleya ninnu ta k'a lajɛ a kɛra sababu ye min ye kunungo tarata ye dɔgɔfirikaw bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu an bɛ se k'a fɔ ten bɔlɔlɔ sanfɛ i bɛ jaw ye lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ tun bɛ u gɛrɛfɛ u taara pɔn in kɔni k'a labɛn k'a ɲɛ ko kura min bɛ se ka kɛ sababu ye sira in a ka se ka lamatarafa
Mamudu tun bɛ ka waleya jugu min ta walasa min ye ni sirako fɔlɔ ye maaw kana se ka tɛmɛ fɛ dɔgɔfirikaw kɔni u sera ka wuli ka jɔ bila sen kan ka se ka point dilan an ɲini dɔ kɛ o kisa kan an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ para kɛra bara fana an bɛ jaabi dɔw kɛ ala ka an kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma ala ka se ka dɔw fɛ commune kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ vraiment nin kɔni kɛra bara ye bara min bɛ ni a gɛlɛyara kosɛbɛ an bara kɛra bara min a gɛlɛyara kosɛbɛ mais an bɛ lajɛlen an bɛ jaabi dɔw kɛ ala ka an kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ka sɔrɔ o voilà an ka boîte pali yɛrɛ de vraiment bara ɲɛna bon bitɔn fana kɛra a la ka se ka fɛn kɛ vraiment bara ɲɛna ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka fɛn ka dugawu kɛ vraiment bara an balimaw min ye Bamakɔ sigida 5nan o maire n'o ye Amadu Watara ye ale ye kunnafonidilaw wele min ye barosigi ye k'o kɛ n'u ye ka da waleya ninnu kan n'i ye mairie yɛrɛ ka baaraw ta k'a lajɛ kalo wɔɔrɔ u bɛ wele bila min ye sigida maaw ma u ka se ka sigi ka baro kɛ mairie yɛrɛ kɔnɔna na kalo wɔɔrɔ baara minnu kɛra baaraw ta cogoya minnu na ani sɔrɔ minnu kɛra laɲini ni hakilina minnu bɛ olu la u ka se ka o da dugukɔnɔdenw tulo kan o de bɛ kɛ sababu ye ka danaya la sabati mairie baarakɛlaw ale ni sigida maaw ni ɲɔgɔn cɛ Abdulayi Kanta ale tun bɛ radio ɲɛta tɔgɔ la baaraw nun dora tɛnɛndon seereya minnu sɔrɔla o la an ka jango lamɛn sigida 5nan mairiso a ma ɲɛma ye Amadu Watara ye Amadu Watara n'a jɛw kalo wɔɔrɔ n'u ye baara minnu kɛ o baara ninnu o bɛ taa olu kɔmasegin kɛ sigida 5nan maaw ye nka yanni ka taa se sigi ninnu ma tilela dun bɛ kɛ ni kunnafonidilaw ye ka taa ɲɛfɔli kɛ olu ye baara minnu kɛra ka tila ka gafe k'o taga di kunnafonidilaw ma olu k'u ka sɛgɛsɛgɛli an'u ka fɛsɛfɛsɛ ni k'o kɛ maire Amadu Watara la nin bɛna kɛ a sigi 9nan ye min sigi bɛ kɛ kalo wɔɔrɔ dunanjigi bonna n'an k'a ma ko hôtel Olympique a bɛ kɛ ni tileladun ye ni kunnafonidilaw ye maire Amadu Watara a ye seereya min di an ma olu filɛ nin k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ ɲɔgɔndɔn presi bɛɛ depuis an y'a daminɛ nin y'an siɲɛ 9nan ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan aw de bɛ su ni tile an kɛrɛfɛ an t'a ɲini aw ka tugu an kɔ ka an mankutu ɲɔgɔnw dɔrɔn fɔ an bɛ fɛ n'a ye fɛn o fɛn ye an taabolo la mun man ɲi a k'a ɲɛfɔ an ye pour que an ka segin an kɔ an ka bɔ o la pour que an ka sira ɲuman ta bi an tun bɛ yan hôtel Olympique la pour que ka na kɔmasegi de kɛ kɔmasegi an b'a daminɛ ni journaliste ye mais an bɛ sigi kinw kɔnɔ an ni journaliste o ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ye dépense fɛn fɛn kɛ an y'o kɛ gafe ye k'a d'u ma pour que olu ka se ka fɛsɛfɛsɛ a nɔfɛ o kɔrɔ tɛ ko population man ka fɛsɛfɛsɛ sariya b'a jira k'a fɔ ko population kan n'i ka taxe kɔni sara ka ban i kan ka se ka ɲininkali kɛ an ka wari taara la donc o document bɛ di o kama citoyen journaliste nin bɛɛ ye kelen y'anw bolo bɛɛ k'i sen don a la k'a lajɛ an nɔfɛ an bɛ ka mun fɔ ni tiɲɛ don ou bien ni nkalon don n'o bɔra a la gɛlɛya caman y'an sɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ politiki yɛrɛ i bɛ don politiki la pour que ka gɛlɛyaw i b'u dɔn ko bɛ yen k'i bɛ fura de sɔrɔ donc an bɛ se k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ se k'an lasali ala k'an kisi o ma an wajibilen don n'an ko mɔgɔw ka dan na n'u dara an na f'an ka danaya baara fana kɛ o de ye nin déjeuner de presse ye danaya wale de don a ma nɔgɔn ni sariya ko k'a kɛ cogoya ma i ka sɔn k'a kɛ ten o de cɛ ka ɲi o de ɲɛtaga b'o la basigi b'o la kelenya b'o la ani ladiriya b'o kɔnɔ anw bɛ taa kinw kɔnɔ ka taa ɲɛfɔ mɔgɔw ye c'est pour que population k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min b'an kan n'u y'o dɔn u bɛ sɔn ka doni dɔ ta n'u m'o dɔn an bɛ to ɲɔgɔn jalaki dɔrɔn na ala k'an kisi o ma donc o de kosɔn an bɛ segin ka kɔmasegi kɛ pour que k'a yira nin de sera ka kɛ a ye musaka mun d'an ma mais ni gɛlɛya in de b'an kan a ye sɔn fana k'o doni ta mun ye ni wari farala ɲɔgɔn kan a taa yɔrɔ o ye maires ani élus olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o taa yɔrɔ fɔ n'a taa yɔrɔ ma kɛ ka ɲa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sariya bɛ pour que ka maires ɲaga k'i ka taxe sara o tɛ maires kan dɛ o bɛ population de kan f'u ka sɔn u ka dɔɔni di n ko a ɲɛ bɛ siraba minnu dilannen commune 5 kɔnɔ n'a danna an yɛrɛ ka wuli ka jɔ ma
mairie commune 5 ressources internes propres mairie kɔnɔna n'a dan'o ma o baara ninnu tɛ se ka kɛ donc f'an ka taa an tigɛ de jan jamana wɛrɛw la bayɛri wɛrɛw kɛrɛfɛ ala y'an dɛmɛ an bɛ se ka gafew dilan ka s'o ma n'an y'a dilan ka s'o ma kuma o kuma o b'an dɛmɛ parce que o dalen b'a la mun fɔlen don tiɲɛ don donc a gɛlɛyaw bɛ se ka segin o kɔ o de kosɔn u bɛ tugu an kɔ n'anw b'a dɔn k'a fɔ awɔ n'an tor'o la ɲɛtaga t'o la fa population ka sɔn o kan ka taxe minnu sara f'u k'o bila maire ka disposition na pour que baara ninnu ka se ka kɛ n'a ye n'o ma kɛ an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de la awɔ an dalen b'a la mɔgɔ si tɛna an ka jamana in dilan an ka commune dilan an ye fa population de ka sɔn dɔɔni min b'u bolo dɛ k'o di n'o de dira o taa yɔrɔ ɲuman ka kɛ o ka yira baara min bɛ kɛ n'a ye o ka kɛ foroba baara kɔnɔna na a kana kɛ mɔgɔ k'a ta ka t'i ka so jɔ n'a ye ka t'i ka village jɔ n'a ye ou bien k'i ka mobili san n'a ye n'a donna commune kɔnɔ an bɛɛ b'a nɔ ye donc ni dɔnni mun dira o nɔ ka ye commune kɔnɔ awa a bɛ fɔ o de ma développement dɔɔni o tɛ tɔtɔ ko fosi la donc an dalen b'a la population bɛna aw bɛna kɛ sababu ye ka to population k'a dɔn awa ŋɛna min b'an na ani u bɛ wuli ka jɔ kɛ k'u jɔyɔrɔ fana fa pour que an ka tugu ɲɔgɔn kɔ ka taa ɲɔgɔn fɛ pour que commune bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min an tɛ an bara ye. ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sɛwara namana a tɛ ɲɛnabɔ. An lamɛnbaaw min ye Namori Keyita ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi Bamakɔ sigida 4nan Jikɔrɔni para la ale de ye maa ye min ka kɔrɔ ni maa bɛɛ ye an bɛ se ka a fɔ ten ka sababu kɛ a si bɛ san 100 ani san 9 na o wale ninnu n'i y'a ta k'a jate minɛ maa kɔrɔ don ka sababu kɛ maa bɛ yen ni e de sera ka san 100 sɔrɔ ala t'a kɛ bɛɛ ye o san 100 ani san 9 in kɔnɔna na a ye waleya caman ye a ye ko caman mɛn jamana kɔnɔ Mali ko yɛrɛ la n'i ye waleyaw ta k'a lajɛ olu ka waatiw tɛmɛna cogoya minnu na ani an bɛ waati min na bi kelen tɛ nin waleya ninnu kɛra sababu ye an ye ɲinini dɔw kɛ a ka kisaw kan a ye ɲɛfɔli minnu kɛ an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ. mais milicien ninnu a tun b'olu ta cogo di o tun bɛ ta i n'a fɔ sɔrɔsiw bɛ ta cogo min walima. i n'a fɔ n'i ye dɔrɔn n b'a fɔ a bɛ don milicien dɔ fari b'a la n b'a fɔ a bɛ don milicien dɔ fari bɛ yen usi tɛ t'a la foyi t'a la. I tɛ jate minɛ n'a sɔrɔ i ye mɔgɔ ɲɛnama ye i tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye i bɛ bɔkolo ɲɛnama o si tɛ jate n'e ko k'a ka di ye dɔrɔn i bɛ don a la. a bɛ fari di la ka tɔ gansan segu gansan t'a ye o de don sugulamɔgɔ ninnu mɛ fɛn dɔ olu ta don a la a bɛ mana bɔ mɔgɔ dɔ yɔrɔ k'a ye mɔgɔ dɔ tɔɔrɔ a ka muso minɛ seli le ɲa ale de b'a muso dɔ a kun fɛ minisɛn ko na foyi ma kɛ ne kɔni b'a fɔ o ye nɔ ba o fanga bonya tɛ kojugu. minisɛn i bɛ boli le ka taa dɛ n'a y'i sɔrɔ o bɛ taa bolo. maakɔrɔ Modibo ka fanga na an y'a ye k'a fɔ Mali gɛlɛya b'an fɛ yan i n'a fɔ mankan kɛlɛko mankan ninnu ni fɛn ninnu yala nin tun bɛ Modibo tile waati a tun tɛ rébellion tun tɛ yen. rébellion kɛlɛ ye mɛ a wulila siɲɛ kelen minnu bɛ mɔgɔ bila ka taa yen tuma sɔrɔsi bɛ yen sɔrɔsi kɛ kɛlɛ i y'a fɔ dɔw tɛ yen ko aladen foyi tɛ s'a la. o ye mɔgɔ de ye. o ye mɔgɔ ye. maliyɛn kun don. fɔ kɔrɔn fɛ. maliyɛn kun don. maliyɛn kun don. a tun bɛ wele o de la ko aladen. tellement a bɛ cogo min na. o ye jumɛn tɛ foyi t'a la nɔ i hakili tɛ se ka fɛn k'a la i ka nɛgɛ tɛ se ka fɛn k'a la foyi. mais ale tun bɛ Mali sɔrɔsiw fɛ yan. ale tɛ bɛnkɛn ye fɛ. a tɛ mɔgɔ murutilaw fɛ. mɔgɔ murutilaw fɛ o waati la foyi fɛ Dibi Sidi Keyita mɔgɔ Sisɔgɔ o tɛ sɔn foyi ma. u ka farin wa walima. a ka farin dɛ nɛgɛ tɛ fɛn se fɛn dɔ ye la. mais maakɔrɔ olu ka ko aladen i yɛrɛ ka fɔcogo la ale ka ko kɛra cogo di Modibo sera ka. a ka sɔrɔ Modibo ka sɔrɔsi taalen ka nɛgɛ kɛ a ka dɛsɛ a la ani Madu Sisɔgɔ jɔn ani o ye mun fɔ ale la ka kɛ sɛbɔ ye ka sɛ ta. a n'o ka kɛ ɲɔgɔn kan face à face. o b'a ta ka bin ka to wele k'a d'u ma a t'a minɛ yɔrɔ k'a bolo fila sira kɔ ka na bila kan na ne yɛrɛ y'a ye kan na n t'a ye kan na n tɛ ɲɛ ye a ye ka te d'a ma fɛn nin t'a dɔ d'a ma a ka mɛ ɲa. mais ale tun fanga farikolo la kun ka bon la sa dɛ. tuma bon. a ma bon. kan ka mɔgɔ kalansan ta e ka bon n'a ye. bon a kɔni tun bɛ jan mais fari t'a la. donc ni gɛlɛya min tun b'a la. o ni kisɛ t'a dun. ni foyi tɛ se a la min kɛ o de y'a to a fɔra ko aladen. mɔgɔw de ka taa ko aladen a ka mɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ a ma ko aladen. a tun bɛ kulu min na olu de tun b'a fɔ. olu de ko aladen mɔgɔw tɛ dɛ a ka taa kulu min na olu tun b'a fɔ ko aladen. ale ka ko laban kɛra cogo dɔ la. ko ne k'a ye k'a sidi ka bɔ yen k'a don abiɲɛn kɔnɔ ka na sɛnɛw fɛ yan
nta ba ne ba musoro no fe do sam do musoro no fe na tare nyai na asige sai ko ta ka san da la kamata ma ta ba Allah ma aka kula ba ma non tolo namur kita turgabu duti juguroni du boyana sisan ni ya an afo an yana ko duti an ba fongo o be du min kono o be tigi de do ay bo ko turgabu sigida yi turgabu sigida de o da du nyamo o be flabula mais aw be ka ko ye kelen wa an be ka ko ye kelen mais ko boyi o be na fonni de na la fonni ya ne ka dugu kunga ko do ne be no ni be dugu be kan da de am ta le fe am to siki no ta do ni min ka ko ne e do be la ko ro fa ne ne ka ko be ne den do min ne ja banede ay ni na fa ino ake ni fa min ake ni aya du ya e mo na ne mo be sa ni ba da de be sa ni jigi ake karaja tumena mpe atutu jigi jigite kaboy ni samuka ke samu jigite kaboy ni sebe yake selu jigite kaboy kaboy ni mbake kumbe do ta tigi uta tigi mala o sara o ti annan nay o kaboy ni mo jigite yake o sara na mi ya ya andini o dum sen ni nyamwa mo fo ko ndugo banya nyamwa ko e fo ya Grambe e fo ya da mun ni wote de fa bani sa fa bani pe so dum sa mais aw bega ko yekele be bunya be dai kan fa bunya be la alhamdulillah wa ti do ya ida to ci na fa alhamdulillah oh makoro ne wili ke fa mesen dem do blaka ma bara bro fa o koro ko jikroni bisi ka ke dugu koroba wala de ka ko jiwa ga woro abe kabi san jume amena sa mena aswa be sa me ka jan kabi malima yirma horanta ka ma ta yi kamin tote damina to yi nalmu ga malla kabo wati damina wala juran sigala wati ayo makoro an koni mena barola nga baro koni kadi an ta fa ka kunje sisan nga ni mamiye enyinga ka fo mali kuna ni mali bi ka damina modu kana musala kana alfa la demokrasi nalila ebse ka mun fo damson yi siya fani mai kuna mai tuwa mina mai ka gwele ne ko ke mali kuna no ma bo mali kuna a te harso o yemunye o fami be ko kunyere be ko nyere nte sonma o to be ni te kenena ni te fonema no si mo kuna ka ko be ta te sama ba di sikosi ba do yi ja ka di no ina la ka fa no yonga tiali bena o mo kenta ka si jamana kuna na bena na fida aya wule ka sai beni na jamana kuna tabe amma fa ka kata tabe ai ka fo ka ai mina tabe jamana mamani an kan ga barakata ne be kan ga benne kan ga barakata an da fa ge lawi da fa ge gweme kai ho ke le mo so jama'a talima so jama'a ta ma be baraka jama'a sago mi ko ka so le ma ho ko le ke mo to ke mo ka ti ka mina o be mo la wo siya fila sawa ko mo fa na ba no ba sa jama'a re ta ma mo ke ma ba mo ba ke ta ma o mo ha aba so do ta ma no ga da ta no ga baraka ai kami ma bon aba kakanga yini ka bo ai ko an ka ka dicha a da ma ko ka ta ne ka da ma ko to bo ka fangala ai ti bu ka fangala no e so na ma ne to de jamna nya fa ta sa ku me ne o tala ne me fi da si akere fila e boy ne na be da wa ha ti nyalo e be nyalo fo da fa jamna ma wa ka ci go si ai fa ka mi si ai ga si ku da ma ga ku da ma ma si fo ku da ma ga si ai Amen. Ka
comme kula kasi kele kule tanke amawuli mais a ko le kata boy a batilin ko fe ako ate boy wala kele ke o kula kata kule tanke amen bon on fait tout ma passé mais ayo ka sanda fara bon ka boy mais te mo kame fa de ko te o ke fa ka dia gwa to bon na o da fa apa ko te tanke la fa ga boy ka boy bal mais fa nga li folo ni sisa ma ta ke no fa be san tri aka ka tan ta ka so anda fa ni ka ko jama ka ka sa so asora ni ka fa ma de ma me de ke ai ka mi ma so no ma ko ai ma boy na so jama ta ma mo ko jama ko ke jama o su go se kende ba ti ya mo yu be marala o do ye be o be se ya mi na ki ji ki mi so lo me boya ni ka boya ti aloge ka ti ge folo ka se ka fa ko de se afa jama ne ko dese la na ga min ga ko ke ba on dese la ko on ta fa kamalu o ke mais mais si ni si ande ni ya ta ni si ande president mo ke mo mi ai fa ke o da be me o da na wa wa nya pe ko o abesiga ke mais akagwelele suno mali abatanya me na ya yon feno dabla ka sa nabi ne te franfonga o yon wo so ka sa fa wuli bo ku fona ka wo yon so no dabla e ba wi bro alhamdulillah mais ene ko san ko mo ne min sa san ko fa ba anya ku na benela ne ta fa ke ministry kala tana ne ta fa ke president ba wo be mo bet ama be so ala bada fentiya kama be do do beda ye wo de be siga dule na de fo aka fa ya bu mali be mo kele ni akara sura kale kele akara buruda mala kele akara be kele kele akara mangari kele abe mali kele ne mo wo ko be kele ni no me ala ni mina ay ka sabali dinate doni di kele wa sabali beka sabali ka tanyo du nyomba ka kuma du ma fa nyomba ka bo nyomba ka kuma du ma fa nyomba ka mo di sen ta ka du bara ba be a din kele pe de bara kele ka bara mais ya fa yo chama ha te kele ba bu ya ba kala ka chai jama to kan ka ta ya ga ya fa da ko fa ngara du bu ko be ko fa de ka du bu ko do no a ma be ko ngula ministre be be ta so ni da bele be muso da bele be o ban sha ya ne on sha ya ne ko ai ni da ye ta fo ba fo mo te bu ko ba abe bu ba la sen kele be mi be sen ka ba ga te mesela mais jamanin ko ni kala wanya fa ka sen do barkado ya me ne se barkado sa mo sa be sen ka ro no fu nka du le o me tikawa kaba makoro boro ko ni kutala jarenga anye ame kuna fono na kafo jamana marablo nyama ko a boray baraya yala amsika don kuma kundo abaya akwa na lenga do kai no do jamana na mo tiango mi lo korole docteur Chogal kala mai ba atele ya ne ya ko mi jigro ne o mi anko fe ni ko wala ni atele o tere ko ke da ko ni fo dia ni atubena ne bara ya ni na ko lafiya ko mina ma fa na ko ben so fo ga so na kisiya na ko lafiya mina ma na fa o fo dia la to mi o dia ko so ko ke ba don kabi kun ka ba ma ke ministre ba don ko ti ale ko tori bulo ka fo mo bilali ko fe lu se kunya mais ni se ma ko mo tiara te kunya ba nya se ka baraka ni se so mo ba tiara mo do ko ga kana ta fa wa bloquer tila we se ka mais woni mo ko tu ko ma ngonya ila fo mo to mai kama ga si nyon kanya itu ma fa ambe bloquer ni ko na fa me amba nya fuye o to baraka beta ga ai do fa ya wo ko mo ka sa ka fo ne be ne ci do tu Allah tel wa fo mana aw mera mo nyoy wa boya ne mai o bi san chama bo san ba san chama ba ga sa mo kai Allah bo ai fo ke ani yo fo ka yo fo ai ma o ga a fo kwa a ko ga ci ko ga ci ba ga to wa ai boya ni na ma bloquer an so bloquer an sa bloquer na ni wa kame Allah ai no kaka ni fanu an tapi sel tapi an kosi an fugla ne fuli kai alhamdulillah ka do kai alhamdulillah to nya murke ayomina anola nani ni we ga do kai alhamdulillah we ga do kai
ka fu ko to muso ya muso jeli muso do be ya ko do ka ngote ba lo ma do te muso fa do ra min na ya makoro ka kuma kunce sawo docteur sugar ko gala maiga jamana marablo nyama abola dia tomba kan la jabala sisan ay kuma mun foyin kuma kira malden chama felay malden ni sojala ko mamma dele kana ale nyona na katani kuma info abo makoro baw yalla sur la ma kuma men telephone ka rejo soso ganga aw modo na dun ya fawina yala kuma kan afoli ay erebla yoro jumana ay mukila ni sojala kuma men fo adani na ka chola adani mo be kuma do fo me ta baraka me ya baraka no le fa yo ya baraka be labia na ko na afo tume na akedi mo be labia no fa wo ni mo imasi maso mo fu islam ka na kai na abasa jamana bonoro aka kuma kawar be ko malidon be kana sigi tabal kelena ko ka kuma malika shini nya ta baroka o baro be nale na fe de nyine nga sisa o waliyan ebe o fana blamina nyman ko o wala mi no kaya abaga ko mai ma lo ga do be soroye ni ba ka kuma semetiya ba ko mai mo na budo ha ta ka dwaro sa me an ba fa din na ndo mi be ka hewa so nan ta ka dwaro sa ha ani rom rabbi anta ka do ala ka ga la ka bo anta ka do sa dia de kono e ni mo din be ha e ni be ha e di o yima do be ai be ben heso e kofe o ka di no ba de wala ba de mi ai kuma mi fo tanya kuma do nya fa ya ni mo iblis no akan me ngo malika nya kuna jamana do ne ka sabu ne fa fa kan yi oso e mo sa mi na lawo na ko to wali kani ñoo so me ko ko may ñoo so me be fa te ka sigi buri kono fo me me bonoro ka Senegal acha fo me kay deme wa sa ba to ba fuita ba fo me no wa me fende so la furo be ko ko fo bo ka ñoo sa abebe ha mo ka bo fo busi kono ka ate duma fa fo fa kana bo ko ya ka ñoo sa ese go ya ga da wa ni buso mo ye fe so jam mo sa bo ko ya ma be jiga ta ji no be jiga ta ji mi bo ni ma ji mo ta sa atisa me ni fente mo be busi kono ko be ke ko bo ko ale ya akente se ga ite fa so la tu mo be de zem be bora de zem be go bo ko be bo ko ka ko na fente da li ba ma fente de ba ma se ta kala o me ma ko ko Senegal balen wal ma fente balen ko e sanji ko yo o de faro sa ta na ni wa sa na ni sana na ni ha sana na ha sanji be yo ga teru yo an fa won sai ko ile fa daga ba po man ga dan sai ya be o da man ko indu o da man ko ile na ko tiya ba mo be wala da man wala ko ben be wala ni te bo ko da man da ni te bo ko da man da sai ke mo ba tu me na fa da ko ni sai le bi mo kente da man fa ro morga wati o mo atikudo bebe bo eta son ha Allah akbar eta son kata e ti son ku ai me digi ku kata ita Allahu akbar don bebe frame net fo samia ba ka frame net fo da sai leke ifa bara ke mo ke bi nya be mi da ku na ku te mo o me sai te son o abai ba me dale ba ba sai akagile sai te ke ro ko ka bana da busi ko mo la to la ne sai kai o makoro bari ama ku ce sisa kada ga mena kuma na e yere sigana do bi aga to ai amifu namuri keta jigoroni truga bugu dugutigi e go yere shiya ga be san keme ani san konontona an fla dum na hubbi jigoroni sigida me ne abul go truga bugu yo dugutigi e go nga jigoroni dugutigi be farale nyonka e ga corona be fana alhamdulillah koroko obebe kangilen fana ila fuite jigoroni ya fuita awni nyonje alhamdulillah ka bo ga bani won tan tan won ko fo tan won ni ma tagara ba filan ni le betulu ngati aga tulu ga bilana ati ai wolo ke nan mi gara afila do na ka akara nya alhamdulillah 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 ma ga damna fo sisa
kami ne ka siya ne fila nu ame ngombo suntele ndalo ko ta ko kere turga bu dugudi follow la de ala da follow do ko ni do to na do to ya o mo te wadu kale mo fo no ya na bo ko turga sa mo fo ya si mo to bo du ko ka fa fere sa no bra bra ngu ni wo so ni kon ay te mo sa alu ko Senegal re ay te Senegal ay be te ya lu so ma be turga ay be fo te fo ay da fo ya fa sa si sa den be ba la sa lu talen ko fere kira dugudi sa alhamdulillah kabili ko ni sigira alhamdulillah gela fu ko ni te ga sigida la ga fu te ga sigida alhamdulillah alhamdulillah kuma an bai sigida do la bandu ni mo kunta mo be sigida chamana bandita na fa ko na fa ya bandita nga eni ga sigida pulsudu au be chugodi baranyo yana ya posi aben de yo ti ga fa mon dawe mo ni mo fo bo ni de ga do posi do sa mi iketa mba amifo ente naumana arajo kuma sera naumana Kulubali ika teli bida yani mi